Amalima cɛni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an b'o fo dante foli min na an b'a fɔ ye toujours aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan plateau des stars ni y'o de fɔ ye ale émission nana dɔrɔn pour que aw kana stressé aw ni stress kana ɲɔgɔn fansi bi ta in tɛna nɔgɔya bi aw yɛrɛ ka fɔlen don aw ko k'an ka ci bila mɔgɔ min ma an y'o wele ka na donc a b'an bolo kɔrɔ yan nɔ an bɛna baro dumanbaw kɛ ni baro min kɔnɔna ni bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la donc to kuma jan bilen n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye bonsoir. Oui, ça va ko cogo di? Oui, ça va alhamdulillah i yɛrɛ dun? N'Ala tanu basi. Kan jumɛn de b'i da? Yeah, zero. D'accord an tɛna kuma jan an b'a ɲini i fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ i yɛrɛ ka ko kan i k'i représentant na cogo min na an ni an filɛlibagaw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ i ka ko la cogo min. Faut pas te k'an yɛrɛ de fɔ wa k'an tɔgɔ de fɔ? I yɛrɛ fɔ i tɔgɔ i jamu i bɛ fɛn fɛn na wa i ka dɔɔni fɛn. Fɛn fɛn kɔni ye video la bɛɛ bɛ n tɔgɔ dɔn mais n tɔgɔ yɛrɛ caman de t'o dɔn. Je me nomme Sidi Bekay Koromakan aka Tapsi Samaba Laja Blende Duguci Dengele n tɔgɔ ka ca trop ni ko m'a bɛɛ fɔ an bɛ émission in ban o la yan a dannen don. Laja Dengele a yɛrɛ Duguci Dengele commando ɲɛ bɛ na ni ka parachute a tɛ tɛmɛ ne kan a dan fɛn bɛɛ a y'a yɛrɛ fɔ an ye an ye faamuyali sɔrɔ o ko kan sinon an bɛ fɛ ka dɔn Tapsi n'a sɔrɔ i bɛ étude de la walima ni étude de abandonné i bɛ se k'i da don la ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. wa ne bɛ étude la parce que o de ka di n ka lamɛri yɛrɛ trop i m'a fɔ ma mais m'ale ni n ka baara in fɛnɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ quoi pira de fɛnɛ ka di ne ye mais lamɛri ko n ka kalan kɛ n bɛ école la. Donc comme il veut étude là, il a niveau d'étude, il veut classer du monde là, walma ni ouais, ne veut déjeuner là. Université. Non. Ici la professionnelle. Professionnelle. Ouais. Il veut que man quel? Électro. Yeah. D'accord, familiali sur là au cola. Ça on a me faire donc. Il y a rara pour qu'on a chugodi. Il sait qu'il a do histoire ni na kunya fa en chugom na me familiali sur au cola. Ouais, o jara intro. Jara intro. Arapu refle ne a kanu ne kan dege ka sala depuis ne fitini ne be mɔgɔw ka son na mais n ka soni kɔnɔ quoi ne b'a lamɛn ne be geste bɔ a la quoi o yɛrɛ de ye pere diya ne ye ka n yɛrɛ ye jama ɲɛfɛ n bɛ ka ci scène sanfɛ o yɛrɛ de ye pere diya ne ye quoi ne donna a la o game de kɔnɔna la i m'a fɔ ma. Ne y'a faamuya. Donc sisan ni ye faamuyali sɔrɔ a la e ma mɔgɔ ye mɔgɔ min ye influencer ka don a la. Mɔgɔw ye ne influencer de. Ne tun bɛ Eminem ani Teknen ani Iba One o genre de ka di ne ye quoi ne b'u ye u bɛ mɔgɔw girin scène sanfɛ mɔgɔw bɛ kule quoi ne yɛrɛ bɛ girin k'o kɛ n yɛrɛ ye quoi o de fana y'a diya ne ye ne fana donna a la. D'accord faamuyali sɔrɔ la o la sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Tapsi yɛrɛ ye dɔnkilida in rap in dali daminɛ k'i to san jumɛn yɛrɛ la san joli. Ne y'a daminɛ 2014-2015 i m'a fɔ ma ne y'a daminɛ o wagati de la. 2014-2015 parce que 14 la o sɔrɔ ma don ka ɲɛ quoi n côté gauche de kun dilen no quoi mais 15 dɔrɔn n ye droite la don dɔrɔn bi alhamdulillah. Dala comme i bɔra i ka kuma la i ye mɔgɔ dama tɔgɔ fɔ minnu ye inspiré ka don rap in na ɔ i ye Iba One tɔgɔ fɔ mais pourquoi Iba One yɛrɛ genre i bɛ se ka dɔɔni fɛn parce que aw bɛ ka avancer groupe dɔ la sisan Team Glaja donc sa i k'i da don o kɔnɔ ko la i ka dɔɔni fɔ an ye i ka ɲɛfɔli cogo la cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la. Wa Iba One ka di ne ye Iba ka di ne trop depuis Iba tɛ ne ni i n'a fɔ sa ne ka pere kanu na y'a to ne ni Iba yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn i m'a fɔ ma n bɛ se ka n da don histoire fɛnɛ la o kɛra 2015 émission du Mali rap a kɛra maison des jeunes na i m'a fɔ ma a don bosolakaw ka émission de kun don parce que ne yɛrɛ bɛ bosola de Iba de m'y invité depuis Iba mana parce que ne bɛ jouer podium yɔrɔ ni balani fɔ yɔrɔ la mɔgɔw b'a dɔn Iba genre de Iba style de bɛ ne bolo quoi o la Iba kɛra invité d'honneur ye a don artiste jugera turu nana se ne ma depuis ne yɛrɛ cun scène kan ne ni n ka Glaja siriw Iba yɛrɛ a dɔn non est ce que nin tɛ ne fitini ye ne yɛlɛla ne ye scène kari ka biti kari ka jama i m'a fɔ ma. J'espère que i ma jama fana kari i nɔfɛ. Non ma jama kari n ye jama i m'a fɔ ma. Faamuyali sɔrɔ la. Ya o la ne ka prestation yɛrɛ diyara Iba ye o la Mobi dɔ tun bɛ animateur dɔ bɛ ko Mobi o ye ne ɲininka sani turu ka se u ka ne ɲininka quoi Iba yɛrɛ wulila tellement ne bɛ ka jama girin cogo min o diyara ye a ye chaîne don ne kan na quoi non a ye chaîne don ne kan na yɔrɔ min fiɲɛ dɔ ye ne fili
ne ka rêve quoi i m'a fɔ ma o nana chaîne don ne kana scène sanfɛ rêve o yɛrɛ de diyara ne trop quoi n t'a dɔn n bɛ min kɛ ne 5 secondes kɛ fɔlɔ ma bouger i m'a fɔ ma o la i b'a taara sigi mobili nana a ye ne ɲininka ko wa sisan ko mun ka di ne ne fana y'a ɲini a fɛ k'a ka di ne ni i b'a ka fitiri kɛ i m'a fɔ ma parce que a tun tɛ ne kun na ne bila tugu i b'a kɔ quoi o la i b'a yɛrɛ micro minɛ ko non ko fitiri ko tɛ quoi k'a a ka d'ale yɛrɛ de fɛnɛ ne ka tugu a kɔ quoi k'a bɛ parce que ma fɔri fɔlɔ quoi a bɛ n tɔ fɔri quoi depuis o don ne tugura i b'a kɔ ne donna Team Gladia la fo bi halisa m'o de la et puis n tɛ b'o la quoi m'o kelen de la fɛnɛ. Voilà, o Team Gladia in yɛrɛ sisan nɔ an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye i yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la. Team Gladia kelen o yiriba kelen mais a bolo faraw ka ca mais yiriba kelen de don groupe baden b'a kɔnɔ 300 gere o ye ne yɛrɛ ka groupe ye o b'a kɔnɔ mais o bɛ yiriba in de la quoi a bolo fara dɔ de don ale b'o de la groupe wɛrɛw b'a kɔnɔ Team Gladia bɛ ten de n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'an ɲɛsin an ka karamɔgɔ de ma o ye Iba ye hali ne sɔn sisan ne bɛ taga yira a la a b'a fɔ non nin ma ɲa nin ɲana a kɛ tan an bɛ baara kɛ ten de Team Gladia kɔnɔ. Voilà, i bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan nɔ hali ne yɛrɛ ye son bɔ e bɛ taa malgré que Iba One il est occupé ale bɛ temps sɔrɔ ka aw fɛnɛ ka son da ye k'aw ka son jateminɛ cogo di a b'o temps sɔrɔ cogo di. An yɛrɛ de bɛ courage ta parce que ale fɛnɛ kunnako ka ca ale fɛnɛ bɛ ka sanfɛla de ɲini quoi an fɛnɛ bɛ ka sanfɛla ɲini an bɛ k'olu place ɲini olu fɛnɛ bɛ ka place wɛrɛw ɲini quoi pour que diɲɛ k'u fɔ an de fɛnɛ bɛ courage ta sisan don min temps b'a bolo an b'a wele karisa n bɛ fɛ ka na nin don non occupé len don nin don blème foyi tɛ yen walima i bɛ taga sɔrɔ yen a bɛ se ka kɛ a occupé len tɛ i bɛ son yira a la a bɛ son lamɛn ɲɔgɔn fɛ a b'i bilasira a kɔni tɛ se ka fulo sɛbɛn ka d'i ma i yɛrɛ de b'i ka baara k'i yɛrɛ i bɛ taga yira a la a b'i corriger a b'i dɛmɛ an bɛ baara kɛ ten ni Team Gladia kɔnɔ. D'accord voilà an bɛ fɛ k'a dɔn depuis e yɛrɛ donna rap kɔnɔna la fo bi n'a sɔrɔ mixtape dɔw de b'i bolo wa walima ni album dɔw i k'i da don la i ka ɲɛfɔli kɛ. Ouais mixtape bɛ n bolo mais album tɛ n bolo komi fili bɛ mɔgɔ sɔrɔ sinon ne ye mixtape kɛ EP ɲɛ mais EP fɛnɛ bɛ n bolo ne kun kan ka EP de kɛ ka mixtape kɛ. I ka mixtape ko in i t'i da don la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ouais mixtape bɛ ne bolo ne ye mixtape kɛ n ye EP kɛ sisan n bɛna album de kɛ album o bɛ sira la m'o baara o yɛrɛ la mixtape o titre ça ira inchallah EP o titre a barika album n bɛ fɛ k'o titre kɛ alhamdulilayi i m'a faamu o de ye n ka projet ye sisan. Faamuyali sɔrɔla a ko la sisan Tapshe bɛɛ b'a dɔn diɲɛlatigɛ la n'i donna ko la a ma nɔgɔn surtout aw bɛ ka évoluer milieu min na n'o ye rap donc c'est pas du tout facile sisan e donna rap la o wagati ni bi cɛ e yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ i da don la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ouais diɲɛ ko gɛlɛya b'a la sɛgɛn ko ye hɛrɛ ye hali ni o t'o ye ala k'an ta in ko ye. Amina yarabi. I m'a faamu an ka période daminɛ wagati beatmakers tun b'an sɛgɛn beatmakers b'an sɛgɛn parce que au niveau de mun ka d'olu ye quoi i m'a faamu au niveau mais u bɛ jɔnmaya kan anw débutanw na olu la an sɛgɛn trop ale puis anw ma essayer ka me jouer stade la ne yɛrɛ y'a essayer ko me jouer stade la siɲɛ kelen de ne yɛrɛ sɛgɛnn'o la dɔɔnin quoi o kɔfɛ Warenji delila ka concours dɔ labɛn i m'a faamu ko sanga rap ne taara o jouer o concours la ala y'a kɛ les 3 premiers kɔnɔ ne sɔrɔ o la ne kɛra deuxième ye commune de la depuis o fɛnɛ kɛra an ka stade jouer nɔgɔyara Warenji fɛn o fɛn bɛ kɛ stade ni palais na Warenji b'an wele an bɛ taa jouer depuis o kɛra non ça va. Donc sisan n'i ye faamuyali sɔrɔ e ye gɛlɛyaw sɔrɔ mais sisan voilà mais sisan alhamdulilayi. Voilà komi diɲɛlatigɛ yɛrɛ o ye gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen nɔ sisan nɔ rap in yɛrɛ ye nafa min lase e ma i k'i da don o la fɛnɛ i ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Cɛ rap ye nafa caman lase ne ma de un a ka di ne yɛrɛ de fɔlɔ et puis mɔgɔw bɛ n bonya ni min kɛ o ka di ne ye mais n tɛ sari yɛrɛ sariya yɛrɛ man di ne ye quoi. E dun bɛ plateau de star ouais n bɛ kɛ o kan parce que n bɛ sariya game kɔnɔ mais sariya man di ne yɛrɛ i m'a faamu hali ne ka manager yɛrɛ bɛ to k'a fɔ kuma la
i yɛrɛ kɛ sare quoi ni parce que dɔw yɛrɛ bɛ ne u siran ka gɛrɛ ne la quoi u b'a fɔ est-ce que an n'an kumara karisa fɛ est-ce que a bɛ kuma an fɛ ka sɔrɔ ne t'o mɔgɔ ye quoi ne bɛ kɛ fan bɛɛ ne ni bɛɛ ka di ne bɛ so ne ye so kɔnɔ mɔgɔ ye ne bɔra kɛnɛma ne ye mɔgɔ sugu wɛrɛ ne taara an ka pera game kɔnɔ ne ye rappeur ye ne bɛ ten de pera ye ko caman lase ne ma trop n bɛ nafolo sɔrɔ a la n bɛ musow sɔrɔ a la ne y'a dɔn ko kuma nin mɛna an ka taa mais n tɛ gulɔ min tɛ jouer min i m'a fɔ ma o bɛɛ yɛrɛ de y'a diya ne ye bonya nafolo n bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la et puis a ka di n ye n ka kɛ fɛn musique de la i m'a fɔ ma d'accord faamuyali sɔrɔla o la san bɛ fɛ k'a dɔn san nɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la i yɛrɛ ka source de motivation juma yɛrɛ de bɛ Tapshe motiver min bɛ ne la motiver ne bɛ scène sanfɛ ne ɲɛ bɛ jama la jama yɛrɛ de ka di ne ye donc jama de bɛ motiver jama de bɛ ne la motiver hali sɔgɔma ne mana wuli walahi bilahi ne bɛ taga ne bɛ yɔrɔ de ɲini jama bɛ yɔrɔ min ka taa n sigi baro la walahi o ye ne yɛrɛ de ka vie kɛcogo ye jama yɛrɛ de ka di ne ye sinon ne kelen bɛ se ka to so kɔnɔ télé layɛ la jouer la a tɛ foyi tiɲɛ ne ye mais n bɛ bɔ ka taa jama yɛrɛ de la o de ka di ne ye parce que an yɛrɛ bɛ cɛ gari min na o ye jama cɛkari de ye quoi bozo la sugu mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ cɛkari in kɔrɔ quartier voilà ne bɛ quartier min na jama yɛrɛ de bɛ yen et puis n'i ye ne wele fɛnɛ i bɛ ne sɔrɔ i bɛ na an bɛ baro kɛ fɛn bɛɛ ne bɛ ten de jama de bɛ ne la motiver trop faamuyali sɔrɔla o kuma la san dɔ Tapshe yani komi émission bɛna se a kun cɛmayɔrɔ la mais an bɛ fɛ san nɔ i k'i kan fili n'i ka titre dɔ ye i ka morceau ɲɛnaman dɔ i k'o da yan san fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ f'i ka sunɔgɔ cɛ ne ka son dɔ bɛ yen ko fantan ni mɔnɛ n'o da yan san a da ok mais komi ne mɛ jamine a fɔ ye ne b'a kɛ di oh fantan ni mɔnɛ sɔrɔ ta bɛ ne dunta masini mɛ mun ne kɛ oh fantan ni mɔnɛ ko mɔnɛ de bɛ na oh fantan ni mɔnɛ sɔrɔ ta bɛ ne dunta masini mɛ mun ne kɛ oh fantan ni mɔnɛ baara tɛ baara ye papa ma mun kɛ sɛgɛn tɛ sɛgɛn ye mama ma mun ye sɔrɔ ta bɛ ne dunta masisu ka ca problème ka ca oh fantan ni mɔnɛ waati dɔ la ni papa ye fo ji bɛ tiɲɛ kan a kɛlen n'a fɔ jahanama de bɛ n kun kan papa bɛ sɛgɛn ni ɲani bɛɛ kwadenw ne kama ala kana faga ni ma mɔnɛ bɔ n ka papa la baara tɛ ani baara bɛ sara tɛ mama b'a filaw ka fini ne ko sara la oh my god pour que ka denw balo papa fait du gardiennage o bɛɛ dɔ ye kalo mana sa a bɛ wata ne cɛ nasɔngɔ bɛ b'o la kuran sara bɛ b'o la sosara bɛ b'o la musaka bɛɛ mana b'o la wari tɔ bɛ to mun ne ye fantan ni mɔnɛ mais komi ne mɛ jamine a fɔ ye ne b'a kɛ di oh fantan ni mɔnɛ sɔrɔ ta bɛ ne dunta masini mɛ mun ne kɛ oh fantan ni mɔnɛ ko mɔnɛ de bɛ na Tapshe amina rabi so in jara kojugu wa a bɛ komi fɛn de don a bɛ conseil caman b'a kɔnɔna la voilà sisan nɔ Tapshe i b'a dɔn rap kɔnɔna la fɛn ka ca bɛɛ n'i ka style de don voilà n bɛna exemple dɔ f'i ye fɛn Lil Iba ko k'ale bɛ tradi trap kɛ sisan nɔ an bɛ fɛ e fɛnɛ k'i ka style de fɔ an ye e bɛ style jumɛn de kɛ ne kɔni style bɛɛ n'i ka style don mais ne bɛ se a bɛɛ la ne b'a bɛɛ kɛ awɔ style kelen e tɛ évoluer ni style kelen i ma ne bɔra ka conscient kɛ sisan tarapu ne bɛ s'o la tradi tarapu ne b'o kɛ dirty ne b'o kɛ reggae dancehall ne bɛ se nin bɛɛ la e bɛ nin bɛɛ kɛ ne ka mixtape yɛrɛ kɔnɔ ne y'a genre bɛɛ kɛ album fɛnɛ kɔnɔ o kelen de don ne tradi minɛ ɲɛna sisan e bɛ sɔn k'a fɔ est ce que ne tɛ o style bila ka kɛ tradi ya walayi
faamuyali ko sɔrɔ kelen de kɛ awɔ an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye Tapche an bɛ ɲɔgɔn bolo Tapche kɔni o bɛɛ b'a dɔn k'i bɛ se donc an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi voilà sisan Tapche an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni furulen de don wa walima n'a sɔrɔ i k'i da don o la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko fana kan non ma furu ma worobɔ mɔgɔ nɔfɛ ma mɔgɔ maa minɛ fɔlɔ mais n bɛ muso ɲini na fɔlɔ quoi donc foyi tɛ yen foyi tɛ yen fɔlɔ foyi tɛ yen foyi hali ko tɛ yen nɔ foyi tɛ yen den tɛ n bolo muso tɛ n bolo ne ye denmisɛnnin fitinin de ye denmisɛnnin fitinin faamuyali sɔrɔla a la aw minnu bɛ k'an layɛ nin wagati in na surtout a muso kunda Tapche ko k'a fɔ aw ye n'a sɔrɔ o intéresselen don ko i m'a ye k'a bɛ muso ɲini na donc Tapche faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma in na sinon an bɛ fɛ k'a dɔn Tapche yɛrɛ de mun man di i ye yɛrɛ de diɲɛlatigɛ kɔnɔna la min man di ne ye mun man di i yɛrɛ de baarakɛbali cɛ mɔgɔ min tɛ foyi kɛ cɛ o man di ne ye munna cɛ yɛrɛ quoi n'a fɔra i ma cɛ depuis fitinama a k'a kɛ to quoi n'i yɛrɛ de i ka bange quoi a ka fɔ dɔrɔn ko cɛ i b'i cɛri siri i b'i cɛsiri yɛrɛ de mais e ka kɛ cɛ ye e tɛ foyi la i tɛ wotoro pousse i tɛ dingɛ labɔ i tɛ ɔkɔli la foyi non baarakɛbali yɛrɛ de man di ne ye kɛ fɛn dɔ la quoi i m'a faamu faamuyali sɔrɔla o la sisan Tapche mun ka di i ye diɲɛlatigɛ ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ne bɛ fɛ ka kɛ fɛn de ye quoi ka kɛ fɛn ye o de ka di ye don o don walayi ne bɛ miiri o la ka kɛ fɛn ye quoi ka kɛ fɛn o de ka di ne ye walayi ka to ka lamɛri ka to so kɔnɔ seli ni dɔw la dɔrɔn ka to ka na sɛ ni jɛgɛ kɛnɛ ni fɛnw d'a ma ala k'o dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ ami voilà Tapche sisan an bɛ fɛ k'a dɔn projet minnu b'i bolo i k'i da don o projet ninnu bɛɛ la i ka walawalali kan o fana na an bɛ faamuyali sɔrɔ min cogo min na wa ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan ne bɛ bɔ yan sisan ne bɛ taa studio de la n y'o de fɔ n bɛ ka album labɛn parce que n ye EP kɛ n ye mixtape kɛ a tɔ tora album de n m'o kɛ n'i y'o kɛ o kɔfɛ ni baaraw ɲɛna aw yɛrɛ bɛ kow ye o de bɛ o projet dɔrɔn de bɛ sen na sinon foyi o dɔrɔn de bɛ yen sisan nɔ Tapche bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ aw bɛ ka évoluer milieu min kɔnɔna la n'o ye rap ye a kɔnɔna ma nɔgɔn a ma nɔgɔn hali dɔɔni d'autant plus que aw yɛrɛ ko k'aw ye dilanjɛw ye ou bien an ye dilanjɛw mais Tapche aw ka fɛn dɔ bɛ yen ko dirty wa jumɛn ne m'o faamuya i bɛ se k'a dɔɔni fɔ n ye o ko kan dirty a bɛ fɔ ten de dirty a bɛɛ ye kelen dɔw fɔcogo quoi n'i ko to da wagalen n'i ko ta o y'a mɔsɔnni dirty ye de k'i teliya biti kan quoi i m'a fɔ ma o de ye an dilanjɛw ka sile mais ne Tapche ne bɛ so o la ne m'a bɛɛ f'i ɲɛna ne bɛ genre bɛɛ kɛ quoi seli kelen tɛ ne bolo quoi mais mɔgɔ i bɛ se ka dɔn ni fɛn dɔ ye mais i ka kow ka ca ne bɛ seli bɛɛ kɛ ne bɛ s'a bɛɛ la e bɛ se seli bɛɛ la ne bɛ seli bɛɛ kɛ ne bɛ s'a bɛɛ la mais aw yɛrɛ dilanjɛw ka base yɛrɛ de ye teliya in ye teliya voilà an ka base yɛrɛ de y'o ye i m'a fɔ ma voilà donc Tapche émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma mais an t'a bila cogo si an bɛ fɛ i ka conseil général dɔ di parce que mɔgɔ caman bɛ fɛ ka don rap la mais u ma rap faamuya sisan denmisɛnninw yɛrɛ n'u yɛrɛ ye rap ye u ɲɛna ko titan ta yɔrɔ de don dɔw yɛrɛ bolo tɔw b'a la ten n bɛ don a la u tɛ k'a faamuya sisan an bɛ fɛ et puis kɔrɔkɛ ninnu fana ka kɛlɛmisɛnninw an bɛ fɛ i ka conseil global de di cogo min na prise de conscience bɛ na cogo min quoi conseil bɛ ne bolo k'a di parce que hali n'a fɔra du kɔnɔ bi k'i den ye rappeur ye bɛɛ b'a kɛ mɔgɔlankolon ye an yɛrɛ fɛ yen an ye morilakaw de ye quoi an ka du yɛrɛ ye silamɛ du de ye et puis silamɛden caman fana de bɛ rap kɛ mais rappeurs tɔgɔ tiɲɛnen don parce que caman bɛ rap la u b'a kɛ ni ko wɛrɛ ye quoi tel que Accidenta o de kɛlen don k'an tɔgɔ yɛrɛ tiɲɛ o de y'a fanba ye quoi hali n'i taara k'i bɛ woro bɔ min den nɔfɛ u b'a fɔ cɛ nin ye rappeur de don non n den tɛ di o kɛlen don k'an tɔgɔ tiɲɛ o bɛ k'an sɛgɛn an ka baara la sinon an bɛ kobaw kɛ jamana kɔnɔ awɔ n'an ye concert kɛ stadiw la palais la pavillon na bɛɛ b'i ta sɔrɔ i m'a faamu bɛɛ b'i ta sɔrɔ o ye nafa dɔ ye
minnu bɛ an ka o nafa tiɲɛ o ye excitantalaw de ye caman bɛ dɔrɔgu ni fɛnw ta ka na k'u ye rappeur ye et puis ka tila k'o promo k'a kɔnɔ non olu tɛ i t'o mɛn ne ka dɔnkili la i t'o ye anw Gladiaw i t'o ye anw ka système na yɛrɛ wa a ka di ne o de ka dabila mais ne kelen tɛ se dɛ ne ni n fa ni n dɔgɔnin ni n kɔrɔ an bɛɛ de bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que nin ko ninnu ka se ka dabila o de ne ka ladilikan mais min ye kɛlɛkɛlɛ ye artistes ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛ dépend mɔgɔw yɛrɛ de kɛcogo la e bɛ ka yɛlɛ ne bɛ e kɛlɛ e kana yɛlɛ ne t'a dɔn fɛn min bɛ k'e la yɛlɛ ala de bɛ se k'e la yɛlɛ ani yɛrɛ ka cɛsiri ni ala ye min kɛ min ye o to ye ala de y'o k'o ye non ne tɛ mɔgɔ juguya dɛ ne bɛ baara de kɛ fo n ka tɛmɛ i la o de ye ne ka ladilikan ye k'a fɔ bɛɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma amina rabi mais Tapshe questionnin dɔ bɛ nalen e yɛrɛ ko k'i armelen don i blindelen b'a sigilen filɛ blindelen don a fɔra ko kɛlɛ ka di Gladiaw ye dɛ e ka réponse ye min ye o ko la kɛlɛ man d'anw ye dɛ scène sanfɛ kɛlɛ de ka di ne ye awɔ ne bɛ kɛlɛ kɛ scène sanfɛ donc toujours e armelen don e bɛ t'i ka kɛlɛ kɛ scène sanfɛ voilà ne bɛ kɛlɛ kɛ yen dɔrɔn de sinon carré kɔnɔ kɛlɛ ni kɛlɛ ninnu tɛ scène sanfɛ kɛlɛ mɔgɔ tɛ s'o la ka ne bɔ kana nin fɔ ne walayi n'i ye ne ye scène sanfɛ dɔrɔn i yɛrɛ sigilen i bɛ nisɔndiya de walayi o yɛrɛ de ye ne ka point fort ye ne m'a fɔ e ko jama de ka di ne ne fana mana jama ye ne bɛ motiver quoi ne bɛ jateli ka paw bɔ o la d'accord donc comme émission banna ka ban un petit coucou pour tes fans la famille et tout wa Gladiaw an bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn bɛɛ fo saya ala k'an to ɲɔgɔn ye cɛ mais ni tilala an bɛ Gladiaw fasada quoi Gladiaw yɛrɛ de ka di ne ye quoi maa ɲinɛ an ka gere kɔ 300 gere a dan olu de bɛ n kɔ all time fɛn bɛɛ hali n filɛ yɔrɔ min gerew de nana a danuru an bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn bɛɛ n ka famille folen don komi Gladiaw yɛrɛ de ye ne ka famille ani gerew maliyɛnw folen don quoi bɛɛ folen don ani aw yɛrɛ a ye n wele ka na k'an ɲininka mɔgɔw ka bɔ kibaruyaw kalama o diyara n ye ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la donc a danuru ala k'an to ɲɔgɔn ye fɛn bɛɛ a dan Gladiaw fanu nu yo a tolon tɛ sɛbɛ san denmisɛnnin maakɔrɔlu yo bɛɛ ka na n ka tolon ko cɛ i tolon bɛɛ ka na n ka tolon ko cɛ i tolon bɛɛ ka na n ka tolon ko fantaden tɛ dugu ja dɔn o tɛgɛ mankɛlatigɛ faama ye fɔni seereka tɛ mɔgɔ ka wari ban a sama bɛɛ ka na n ka tolon ko cɛ i tolon bɛɛ ka na n ka tolon kabini fitinin ma o ko ma Gladiaw n kun kan kɛnɛ piti kɛ i b'a fɔ Sparta Cruise nin ko in kɛra tare a team Gladiaw ko in kɛra tare i tɛ fɛ k'an ye i tɛ fɛ ka anw ye i ɲɛ de bɛ ci fu i tulo de bɛ ci i sɔn de bɛ pɛrɛn a b'i faga de a Bamakɔ n'i masa Bamakɔ i tulo b'a bɛɛ de mɛn ani dɔnkɛ jigan dɔw b'a fɔ poussière wuli zɛrɛ ni jɛ jatigi faga jiri funu k'i pɛrɛn ne ka bon n'i ye sama ka bon n'i ye jɔn bɛ Gladiaw kan diɲɛ kɔnɔ jɔn ka ca ni Gladiaw ye diɲɛ kɔnɔ i ba yo karamɔgɔ i ba yo ho a barika ka tourner baw kɛ a barika ka ci scène baw k'a barika a kɔrɔ ni tile bi bani ani baba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tɔgɔ bɛ bɛɛ da ni kɛra famille kifɛ ni ma kafa an tɛ kifɛ fanu mungu an fɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye Gladiaw fanu nu yo a tolon tɛ sɛbɛ sa denmisɛnnin maakɔrɔlu yo bɛɛ ka na n ka tolon o cɛ i tolon sɔn diyara kojugu y'a dan fɛn bɛɛ san Tapshe n bɛ fɛ k'i ɲininka o Voilà, sinon tɔgɔ in yɛrɛ i bɛ se k'a nacogo fɔ an ye Tapshe Samaba ye Tapshe yɛrɛ kɔrɔ Tapshe Samaba ye i tɛ ɲɛfɔli kɛ an ka faamuyali sɔrɔ o la a dan Tapshe Samaba sɔrɔla min fɛ komi ne ye maliyɛn yɛrɛ mais ne bangena Ivoire i m'a faamu ne fitinin de nana o la ne fancinin dɔ de tun bɛ yen ale de tun bɛ to k'a fɔ ne ma ko Ivoirien Tapshe i n'a fɔ ni farafin taara jigin tubabu la u t'a fɔ olu denw ma ko métisiya mais ne fa ye maliyɛn ne ba ye maliyɛn mais ne wolola Ivoire ne fitinin o de tun bɛ to k'a fɔ ne ma ko Tapshe ni mɔgɔ min fana y'a fɔ ne ma ko Tapshe k'a sɔrɔ ne fancinin o tɛ ne fana tun bɛ fila ta o la awɔ tiɲɛ dasa yɛrɛ ne tun bɛ fila ta o la quoi i m'a fɔ ma o ko ayi ko ne ka kɛlɛ dabila quoi ko Tapshe ko kɔrɔ de ye ko i m'a fɔ ma Ivoirien Tapshe quoi depuis ne fitinin o la a bɛ fɔ ne ma ko Tapshe Samaba sɔrɔla min fɛ a balontan na ne tun bɛ se balontan na ne tun bɛ cɛw ko et puis n'i gunne la fana ne b'i ta k'i bin quoi u b'a fɔ ne ma ko Samaba parce que barika bɛ n na quoi
tapisi samaba sɔrɔla tan ne faamuyali sɔrɔla o la donc an balimaw ni ne kuma an bolo bi k'a lasɔn ma an b'o fo dante foli min na et puis an b'a fɔ a ye toujours restez connectés sur Mali kunnafoni.net restez toujours connectés sur Mali kunnafoni.net donc o la an b'a fɔ bye bye